Aw ni yan, an bɛɛ b'a dɔn sunkalo kɔnɔna jimanfɛn bɛ min kosɛbɛ dɛ. Minɔgɔ de bɛ digi ne ni maana caman na. An bɛ nemuruba dɔ ta, an b'a ko k'a jɛ pasi, an b'a fara siɲɛ ka bɔ a sanfɛla la, i n'a fɔ an ɲɛ b'a la jala cogoya min na. Ne ye nemuruba den 2 de fara siɲɛ ka bɔ a kan. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ k'an ka nemuruba kolen jɛlen pasi, an bɛ n'a bisi k'a ji bɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ta in ji ma caya kosɛbɛ. Nemuru dɔw jiba t'u la ten dɔ. O la sa, ne bɛna lajɛ ka jimanfɛn dɔ mugu k'a la. O jimanfɛn tɛ dɔwɛrɛ ye nemuruba fana kɔ. I b'a lajɛ, jimanfɛn fɛn o fɛn mugu mana na sɔrɔ i bolo, i bɛ se k'o fara a kan. Ne ye kuyɛriba den 4 ɲɔgɔn de kɛ n ta la. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na ji litiri tilancɛ fara a kan. Ne ni maanaw, a bɛ diya kojugu wa. Nemuruba min yɛrɛ yɛrɛ kɛlen don a la an fɛ, i b'o gu yɛrɛ de sɔrɔ a la kosɛbɛ. N'o tɛ dɔwɛrɛ ye, a diya, i b'o diya yɛrɛ de sɔrɔ a la kosɛbɛ. Jimanfɛn mugu minnu n'an b'a san butikiw la, i b'a ye kuma caman na sukaro b'a la ka ban. Ne ta in sukaro kun b'a la ka ban, nka o tɛna bali ko ne bɛna sukaro dɔɔni fara n ta kan. An b'a sɛnsɛn fo sɛnsɛn yɔrɔ 2, walasa ɲagaɲaga foyi de kana na k'a la. Sɛnsɛnli baara ɲɛnabɔlen, an bɛ sukaro dɔɔni dɔrɔn k'a la. Komi n y'a fɔ cogoya min na, ne ka jimanfɛn mugu in sukaro dɔɔni kun b'ale la. An bɛ sucre vanille k'a la. I bɛ sucre vanille ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla ko fɛn wɛrɛw b'i bolo k'olu ka di i ye jus la, i bɛ se k'olu k'a la dɛ, k'olu ka di i ye jimanfɛn na. An bɛna kulobilenkan bɔ an ka kan ni ɲuman o man d'aw ye. I n'a fɔ nana ye bɛnɛfundi ka se fo cardamome ni anis étoile ninnu ma, n'a sɔrɔla olu b'i bolo, i bɛ se k'olu bɛɛ fara kan. Nka ne ye n ta kɛ bi nɔgɔya kɔnɔna na. Ani fana nemuruba fara kɛlen don a la dɛ, o fana ye saveur wɛrɛ de ye, o fana ye diya wɛrɛ de ye, diya barada. N b'a ta k'a bila frigo kɔnɔna na dɔrɔn, a banna. Komi a dogo dawula jala, n ye yiriden dɔ kɛ k'a da pari dɔrɔn. A man di ne ka gilasi k'a la, n b'a bila frigo kɔnɔna na dɔrɔn walasa a ka se ka sumaya. O kɔfɛ, n b'a min.